An bɛna o de la kuma di ka cérémonie kan minnu kan ka kuma olu kuma kuncɛ. Aw ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman. Unis par notre attachement à la bonne gouvernance, à la sécurité, à la paix, à la justice sociale, à l'intégrité du territoire et à l'unité nationale. Résolument engagés pour la réussite de la transition, constatant avec regret la dégradation du climat socio-politique et sécuritaire du pays, constatant les difficultés dans la mise en œuvre des missions assignées à la transition par la Charte, le rétablissement et le renforcement de la sécurité sur l'ensemble du territoire national, la promotion de la bonne gouvernance et la lutte contre la corruption, l'État et la cohésion sociale. Prenons acte de la démission du président de la transition et de son Premier ministre. Considérant l'article 3 de l'arrêt numéro 20-21-02 du 28 mai 2021 de la Cour constitutionnelle qui dispose que, je cite, le vice-président de la transition porte le titre de président de la transition, chef de l'État. Félicitations. Réaffirmons notre soutien au président de la transition et à l'ensemble des organes de la transition pour assurer la continuité de l'État. Lançons un appel patriotique à l'ensemble des Maliens de l'intérieur, de ceux établis à l'extérieur, de sortir massivement le jeudi 3 juin 2021 à la place de l'indépendance à partir de 15 heures pour réaffirmer notre soutien à la réussite de la transition sous le leadership du président de la transition, le colonel Assimi Goïta. Fait à Bamako, le 9 mai 2021. Merci. E kɔni b'a dɔn i bɛ min kɛ, a ma i b'a dɔn a ma e b'a kɛ kojugu don kana. Merci Soya Jire. An y'a fɔ programme kɔnɔ cogo min na, k'a fɔ an balimakɛ Soya Jire, ale bɛ déclaration kalan tubabukan na. Aw bɔra ka o lamɛn sisan, ka déclaration in bama yɛlɛma bamanankan na ni o ye tubabukan ye. An balimamuso Madame Bagayogo, s'il vous plaît. Oui, au nom de toutes les femmes de camp de Kati. Elle intervient au nom de toutes les femmes de camp de Kati. Bon, si ce n'est pas le titre, si là, madame, si nana yɛrɛ b'a tɔ. Allez. Bonjour à tous et à toutes. Bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma. An sera la ne Mariam Dugani. A bɔra k'a fɔ cogo min na, ne a bɔra k'a fɔ cogo min na, ka présenter cogo min na, ne latigɛ dɔɔni kɛ o la. Je me présente, n bɛ ka k'an musow représenter, mais n bɛ ka na Kati musow de représenter. Voilà. Déclaration, an ka déclaration ni o y'an ka laseli ye Kati musow tɔgɔ la. An ye laseli mun kɛ ka fara ACRT kan, o de filɛ nin ye. A y'a fɔ cogo min na tubabukan na, ne bɛna a bama yɛlɛma an ka tubabukan na. Appel citoyen a n'a ka ali a n'a ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu, an y'a laɲini k'a yira ko kɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔ, ni o bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen, ni o bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen kun kan. An dun ka laɲini ye mun ye? Jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la, ka jamana bɔ nɔgɔ la, a ka se ka sanayɛlɛ sɔrɔ. An faralen don ɲɔgɔn kan yaasa a tɔgɔ di, gouvernance ni o ye fanga taabolo, o ka se ka ɲa cogo min, lakana ka se ka basigi an ka jamana kɔnɔ, lakana ani a tɔgɔ di, mɔgɔw ka droit ni an ko ma hakɛw, o o ka se ka kɛ kelen ye, bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen i ka dama hakɛ la. Kɛlɛ min b'an ka jamana kɔnɔ yan fan fɛ, ni an k'o ma ko jihadi kɛlɛ, yangari bɛ se ka kɛ o la cogo min na, anw y'a yira k'a fɔ ko an faralen don ɲɔgɔn kan, an kɛlen don kuntilenna kelen ye, an ka laɲiniw ye kelen ye, anw engagelen don n'an k'o ma ko an kɛlen don ka an fanga de ka an kɔgɔ da, k'an kɔgɔ di an seko n'an damayira bɛɛ lajɛlen na, ka se ka furancɛrɔ fanga in dɛmɛ, k'a dɛmɛ ni an ka laɲini, k'a dɛmɛ ni an ka seko ye, k'a dɛmɛ ni an ka dɔnko ye. O hokumu kɔnɔna na, an y'a yira, an y'a ye k'a fɔ ko basigi la, basigi tɛ an ka jamana in kɔnɔna na. Bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la, basigi tɛ yen. O ye kelen ye. Bɛn politiki ko nasira fɛ, bɛn tɛ yen. Socio politique, awɔ, cɛ a bɔra k'a fɔ sisan, ni o ye hali k'a fɔ an ka politiki ko ani an ka fara ɲɔgɔn kan, i n'a fɔ sigida la fara farali bɛ yen nɔ. An ka laɲini dɔ ye, an bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na ka se ka basigi nati o kɔnɔna na. Gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔna na, an y'a yira k'a fɔ ko mission min kalifalen don, ni o bɛ charte kɔnɔna na, ni mission min kalifalen don transition ma, an ka laɲini dɔ ye, o mission bɛ se ka labɛn cogo min na, o mission bɛ se ka se a dan na transition ɲɛmɔgɔw fɛ cogo min na, o y'an ka laɲini dɔ ye. O tɛmɛnen kɔ, président, ex président, n'o ye Bah N'Daw ye, ani premier ministre kɔrɔ, n'o ye Moctar Ouane ye, u ka démission, an y'a yira k'a fɔ ko an bɛ an hakili to a la. Nous avons pris acte, an hakili b'a la. Donc an y'a minɛ ka bila an ka fara an ka marataw kan. Ayiwa, o tɛmɛnen kɔfɛ, olu ka démission kɔfɛ, Cour suprême y'a yira, a cour constitutionnelle y'a yira ka gafe kɔnɔna na, u ka lasigi kɔnɔna na, k'a yira k'a fɔ ko ni président tɛ yen, président kɛlen don ka démissionner. Donc n'o bɔra yen nɔ, directement u ye fanga ta k'a kalifa président, vice président na, ni o ye Assimi Goïta ye. Désormais, o de kɛlen don sisan fanga furancɛrɔ fanga président ye. O tun ye anw yɛrɛ ka laɲini ye kɔnɔ. Anw ka wulikajɔ fɔlɔ fɔlɔ depuis bi ma se, an y'a fɔ k'a fɔ an bɛ Assimi Goïta kɔ bi, an b'a kɔ sini. Parce que mun na? Assimi Goïta, an ma tugu a nɔfɛ ko dɔ wɛrɛ la dɛ, an tugura a nɔfɛ parce que an nana ye wagati min kunkurunin kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ ko faso jɔ, a hakilina b'a la, faso ka ɲɛta, a hakilina b'a la. Wa faso janfali, an m'a sɛgɛn kɔrɔ hali dɔɔni. Ɛ, an bɛ mun ye? Donc ni constitutionnel yɛrɛ nana k'a yira k'a fɔ ko olu ye Assimi Goïta k'a yira k'a fɔ ko a kɛlen don fanga furancɛrɔ fanga ye, furancɛrɔ fanga ɲɛmɔgɔ ye, o ye an ka Ala tanu ye. An b'a ɲini Ala fɛ sa, Ala k'a ka fanga di an ma. Wa anw y'a yira an ka jɛ in kɔnɔna na ko an sɛmɛnen, an bɛ a kɔ bi, an bɛ a kɔ sini. Wa an bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen waleya cogo min na an bɛ se k'a dɛmɛ, a ka se ka ɲɛ sɔrɔ, furancɛrɔ fanga in ka se ka ɲɛ a bolo cogo min na, jiginna kana se ka y'a la cogo si de la. An bɛ se ka mun ni mun kɛ o la? An bɛ se ka mun ni mun kɛ? An kɛlen don k'o fɛɛrɛ n'o dabali tigɛ. Don n'a nataw la, ni Ala sɔnna a ma, an b'o da jama bolo kan. Wa a da tulonkɛ dɔrɔn tɛ dɛ, an bɛna a waleya, an ka waleya, an ka kɛwale n'an ka fɔtaw la, an bɛna dɔn k'a fɔ ko vraiment an kɛlen don ka Assimi Goïta, an kɛlen don k'a kɔrɔma don, an kɛlen don k'a kɔrɔma don sigi mun na, pour que jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la, jamana ka se ka kisi, jamana ka se ka basigi. Insécurité min b'an ka jamana kɔnɔ bi bi in na, o ka se ka o ka dankari ka se ka ye o la. Donc o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye. Ne nana don Kati musow de représenté toujours. Ni ko Kati, sɔrɔsiw bɛ Kati, sɔrɔsiw bɛ Mali yɔrɔ bɛɛ, mais bi bi in na, yɔrɔ jumɛn de jeninen don dɔɔnin? Ala k'an kisi, n'a jenina, a bɛ kɔn ka don Kati. Donc n'anw ma sɔrɔsiw dɛmɛ, an bɛ k'an yɛrɛ de ma jugu. Je vous remercie. Merci, Madame Bagayogo. An bɛ Mali muso bɛɛ fo ni sigiyɔrɔ in na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka Kati muso bɛɛ lajɛlen fo, ka sɔrɔdasi muso bɛɛ lajɛlen fo. K'a fɔ musow ye, aw ni sɛgɛn, aw ni bɔ, aw ni dutigiya, aw ni jamanatigiya. Comme an y'a fɔ programme na cogo min na, an balimamuso ka intervention kɔfɛ, ACRT jeunesse bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, sifinnakaw jeunesse commission des jeunes président, docteur Halidou Maïga, s'il vous plaît. An ka kuma daminɛ, an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an balima journaliste ma. Aujourd'hui, an bɛ maison de presse de la, donc ça a tout son sens. Ça veut dire que i bɛ fɛn fɛn kɛ aujourd'hui, ni presse ma jɛ ka kɛ baara min don, o ka jɛ. Donc nin y'a san kelen, an ni presse mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bolo su ni tile pour passer l'information. Donc la jeunesse, au nom de la jeunesse, on profite vraiment pour remercier la jeunesse, et la presse en ligne, la presse écrite et la presse orale. Et an bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn. An bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn. An bɛ tila ka Ala fo ka waleɲuman dɔn. Jamana in bɔra koba dɔ de kɔnɔ. Je pense que depuis lundi fo bi, et notre coordinateur, notre président Issa Kaou su ni tile a bɛ communication na et mɔgɔw y'a faamuya an bɔra janfanba min kɔnɔ. Donc an bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn, ka sɔrɔdasiw fo. Vraiment, ils ont su gérer cette affaire avec professionnalisme. O de y'a to bi an bɛ conférence de presse la yan, an hakili sigilen. Et baara bɛna daminɛ sisan de, parce que an ye kalo 8 kɛ, vraiment an ma fɛn ye. An dun y'a fɔ a mɛnna, lutte kɛra pour que ka réforme de kɛ. Ni réforme ma kɛ kalo 8 kɔnɔ, on était obligé d'être les premiers ka bɔ k'a jira vraiment an kun sigi bɛ min kan, nin tɛ. Et je pense que on a joué ce rôle. Filanan ye min ye, ACRT, an y'a faamuya depuis les premières secondes de cette transition k'a fɔ ko nin transition in, sɔrɔdasiw k'u mago bɛ soutien populaire la, parce que sɔrɔdasiw tɛna bɔ ka communiquer i n'a fɔ an bɛ ka communiquer cogo min na, u tɛna bɔ ka taa place de l'Indépendance la i n'a fɔ an bɛ ka taa place de l'Indépendance la cogo min na. Mais bi, bɛɛ b'a dɔn, i bɛ décision fɛn o fɛn ta, n'a ma expliquer, hali ni décision ɲuman don, a bɛ kɛ fu ye. Donc organe de kan ka sɔrɔ ka sɔrɔdasiw soutenir nuit et jour. Donc o la, an ti jeunesse dɔrɔn remercier, an bɛ jamanadenw bɛɛ remercier. Depuis une année, an b'an sen kan pour que jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la. Donc là, je profite de l'occasion d'abord pour appeler tous les Maliens, toutes les Maliennes à être très très attentifs. An bɛ waati min na, an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma, ka fara ɲɔgɔn kan, ka transition in dɛmɛ pour que u bɛ se ka transition lase a kuncɛ yɔrɔ ɲuman na, pour que président ɲuman bɛ se ka sigi et que a ka continuer ni baaraw ye. Jeunesse dɔrɔn tɛ se k'o kɛ dɛ, il faut que musow ka fara an kan, cɛkɔrɔbaw ka fara an kan, bɛɛ ka fara an kan. Mais baara kolodenba, o bɛ jeunesse de bolo, parce que c'est nous qui sommes actifs. N'a fɔra an ka taa si place de l'Indépendance la, c'est pas les vieux de 70 ans, c'est nous la jeunesse. Donc je profite de l'occasion pour appeler toute la jeunesse malienne, quels que soient les bords. I bɛ bord fɛn fɛn na, i bɛ parti fɛn fɛn na, i bɛ mouvement fɛn fɛn na, tant que tu es la jeunesse, tu es soucié de l'avenir de ce pays, an ka fara ɲɔgɔn kan ka transition soutenir. Donc an ye bɔli dɔ labɛn, je pense que le président aura tout le temps d'expliquer ça. Ni Ala sɔnna ma, le jeudi 3 juin à la place de l'Indépendance. C'est pour réaffirmer, parce que nous on a déjà dit ça depuis les premières secondes de la transition, on a dit que cette transition a besoin d'un soutien populaire. Et nous, on s'est réunis, les mouvements, les leaders, on s'est réunis k'a f'u ɲɛna an b'aw kɔ pour vous soutenir. Maintenant, il faut réaffirmer ce soutien-là. Il faut réaffirmer ce soutien-là et que ce soutien soit visible sur le plan national et sur le plan international. Et cette transition et l'imperturbable patriote Assimi Goïta est soutenue par tous les moyens. Donc, soyez prêts, la jeunesse de tous bords, en cas de différence. Ce n'est pas la CFC seulement. Une conférence, il y a lecture préliminaire là, on dit numéro 1, ACRT est baara caman kɛ, mais ACRT est allié, il y a communication numéro fɔlɔ de ye. Donc C'est pour vous dire que ce n'est pas une affaire de l'ACRT seulement, c'est une affaire nationale. An ka fara ɲɔgɔn kan. Même au niveau de la diaspora, même au niveau des régions, la jeunesse n'a se ka bɔ ka mobilisation kɛ en même temps, simultanément, le jeudi à 15h, aw ko aw k'a kɛ, aw k'a yira vraiment diɲɛ mɔgɔ la ko sɔrɔdasiw, ils ont le soutien de tous les peuples maliens. Donc, n tɛ se ka bɔ kuma kɔnɔ, une fois de plus, pour remercier vraiment ces vaillants soldats pour leur expertise, pour leur bravoure, et vraiment ils ont su garder l'union, ils ont su unir leur force pour que cette transition, joli kana bɔ, foyi kana kɛ, an ka se ka taa ni transition ye à bout. Donc, on va remercier, n bɛ mɔgɔ mɔgɔ nana conférence kɛ la, n bɛ bɛɛ remercier, n bɛ presse mɔgɔw fo, vraiment que l'information passe le jeudi, ni Ala sɔnna ma, à 15h, tout le monde à la place de l'Indépendance pour réaffirmer notre soutien à ces militaires pour qu'ils nous amènent à bon port. Salam alaikum wa rahmatullah. Merci, docteur. Et merci à toute la jeunesse. Soyez prêts. Jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnninw ye. Ala k'an ka jamana in basigi an ye. Maintenant, sans plus tarder, an y'a fɔ aw ye programme kɔnɔ cogo min na, juste après le docteur Halidou, musow bɛɛ lajɛlen, ACRT musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, la commission des femmes, la présidente au nom de la commission des femmes, docteur Aïchata Sow, s'il vous plaît, docteur. ACRT faso ka wele président El Hadj Issa Kaou, n ka foli b'i ye, n ka waleɲumandɔn b'i ye i ka cɛsiri belebele la, i ka cɛsiri dabilabaliya la. I ye fierté, i ye Mali fierté dɔ ye, bɛɛ lajɛlen t'o ye koyi. Journaliste kelen kelen fɛn fɛn bɛ yan nɔ, ACRT cɛ a n'a muso, jɛkulu o jɛkulu wulilen don k'u bolo don ACRT bolo fasojɔko la, malijɔko la, nin yɔrɔnin na, ACRT muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, ne docteur Sisoko Aïssata Jɔlɔ So ko aw bɛɛ lajɛlen ni tile. Bi an bɛ maison de la presse la, sababu de don ko symbolique ba de don, bari kunnafoni jɛman a sɛnsɛnlen, n'i ko a ka s'a seyɔrɔ la, o tɛ se ka se cogo si la ni kunnafonidilaw ka cɛsiri tɛ. Kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen, aw ni ce, aw ni baraji. Mali kelen kelen bi fan o fan, Mali cɛman fara Mali musoman kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ne ka wele bɛ musolakaw ye. Musolakaw, a ye wuli. Musolakaw, a y'a dɔn, aw ka segin k'a dɔn ko wagati sera an bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'an fɛla yira diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen k'a ye, diɲɛ bɛɛ k'a dɔn, diɲɛ bɛɛ k'a faamuya k'anw t'a permettre mɔgɔ si ye i k'i sigilen to i ka jamana kɔnɔ k'i bɛ Mali kunkanko ɲɛnabɔ, walima i k'i dalen to jamana i ka jamana kɔnɔ k'i sagola mɔgɔ ka sigi Mali kunna. An k'a yira bɛɛ la k'an tɛ sɔn o ma. Finitigilakaw, n'o o ɲɛmɔgɔya bi olu ka fɛn ɲɛmɔgɔya bɛ Asimi Goyita bolo, ni Ala ye an bɛɛ lajɛlen a k'an bɛɛ lajɛlen ka président ye, a kɛra président de la transition ye, Asimi Goyita, ni ne yɛrɛ ka baara ko a ma ko l'imperturbable Asimi Goyita. O Asimi Goyita a n'a ka jɛkulu, n'olu ye tenitigiw ye, kuru tɛ se ka di kuntigi kɔ. Mali ka hami n'a ka jɔyɔrɔ belebele ye jumɛn ye fɔlɔ? O ye lakana ye. Kunkolo bɛ se ka digi kuntigi kɔrɔ cogo di? Lakana kuma bɛ se ka fɔ cogo di ko Mali sɔrɔdasiw t'a ko ɲɛma? Maliyɛnw, an ka to sɔrɔdasiw kɔ. Bamananw ka kuma don ko ni tiɲɛni ye min f'i ye bama ɲɛkiliko la, a dɔnbaga de y'a f'i ɲɛna. Maliyɛnw, sigiyɔrɔko hami bɛ maliyɛnw la bi, dumuni hami bɛ maliyɛnw na, minɔgɔ hami bɛ maliyɛnw na. Mali sɔrɔdasiw b'u da de, mɛ Mali sɔrɔdasiw tɛ sunɔgɔ. O kama a ka kan cogo min na, maliyɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila Mali ɲɛma ka Mali kungo ɲɛnabɔ. Dɔgɔtɔrɔ b'o la, ekɔli karamɔgɔ b'o la, politisiyɛnw b'o la. Munna Mali sɔrɔdasiw tɛ se ka Mali kungo ɲɛnabɔ? Joli bɛ se k'a ɲɛdɔn ka tɛmɛ sɔrɔdasiw kan? Maliyɛnw, an b'aw bɛɛ lajɛlen wele, aw bɛɛ lajɛlen ka bɔ. de l'Indépendance la à partir de 15 heures. An bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'a yira diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen la k'an b'an ka sɔrɔdasiw bɔ k'a ti dafiri an ɲɛna fiyewu fiyewu. Wa sɔrɔdasi ninnu hami ye jumɛn ye? U ko ko ka réconciliation de kɛ, ko fasoden bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ fa a ko la, k'u ni fasoden bɛɛ lajɛlen de bɛna baara kɛ. A tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ o kan. An maliyɛnw bɛ mun nɔfɛ? Jamana bɛ se ka bɔ nin mauvaise gestion in na cogo min na. Donc n bɛ wele bila aw bɛɛ lajɛlen ma, musow, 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 a ye bɔ. N'aw bilala diɲɛ ko o ko ɲɛ ma, Ala yɛrɛ banna o ko tiɲɛni ma. Aw ni ce aw yɛrɛ ye, aw merci beaucoup. Merci, docteur. Maintenant, place au message de mobilisation. An bɛ wele bila an balimakɛ n'an baarakɛɲɔgɔn ma, le cinquième vice-président de l'ACRT, Moussa Ag El Mokhtar, s'il vous plaît, pour votre message de mobilisation. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثم صلى على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Moi, c'est Moussa Agamika, vice-président de. Et comme vous le savez tous, aujourd'hui, la situation de notre pays a pris une nouvelle tournure. Mais c'est une tournure majeure pour un changement durable et un changement qui va apporter le fruit, Inch'Allah, pour notre pays. Car aujourd'hui, Assimi Goïta a pris la situation en main. La situation aujourd'hui que Assimi Goïta a pris, c'est pour redresser ces pays-là. Comme vous le savez, les pays sont en train de traverser des moments très difficiles, que ce soit au nord, que ce soit au centre. Et il faut savoir que le Mali ne se limite pas seulement à Bamako. Il faut penser aux régions comme Gao, Kidal, Tombouctou, et j'en passe. Et ces Maliens aujourd'hui nous regardent, nous qui sommes ici à Bamako aujourd'hui. Donc c'est pourquoi j'appelle l'ensemble des populations maliennes, l'ensemble des jeunes Maliens à la mobilisation autour de notre vaillante armée qui se bat jour et nuit pour notre sécurité, pour la sécurité de nos frontières. Et à cette occasion, comme vous le savez, comme ça a été déjà dit, le jeudi prochain, il y a une grande, grande mobilisation à la place de l'Indépendance pour montrer à l'armée malienne que le peuple malien est derrière eux, que le peuple malien les soutient, que le peuple malien les écoute, mais aussi que le peuple malien attend d'eux un changement durable et crédible pour notre pays. Tant que nous sortons de cette situation, et c'est pour que nous sortons de cette situation aujourd'hui, c'est nous, vous, les peuples maliens, qui doivent vraiment apporter aussi un changement local dans vos villages, dans vos régions, dans vos communes, dans vos cercles, pour que vraiment nous ayons un pays sécurisé, un pays développé, avec une économie vraiment à la hauteur et aux attentes des Maliens. Les changements n'arrivent pas, ce n'est pas un colis qu'on paie dans un marché ou on l'amène. Les changements, c'est nous. Les changements, c'est le peuple malien. Tant qu'on n'a pas vraiment conscience de la situation dans laquelle vit notre pays, nous n'allons pas à apporter un changement durable. Il faut que les Maliens changent. Il faut que les Maliens aiment ce pays. Il faut que les jeunes Maliens sachent que les Maliens attendent d'eux un changement, attendent de vraiment de construire ces grands pays. Ces pays des grands hommes, ces pays des hommes nobles, ces pays qui a tout donné à sa jeunesse. C'est à nous aujourd'hui vraiment d'apporter aussi quelque chose pour ces pays. Les pays vous regardent, les peuples maliens vous regardent à l'extérieur, les peuples maliens vous regardent partout. Donc vraiment, on vous appelle à une grande mobilisation le jeudi prochain à la place de l'Indépendance, à l'appel du président de ACRT Faso Kawé, Al-Hajj Kaoudjim. Nous vous appelons vraiment à la mobilisation générale pour montrer à Assimi Goïta que la jeunesse malienne est là, pour montrer à l'armée malienne qui est là aux frontières, qui se bat jour et nuit pour notre sécurité, pour que nous soyons ici aujourd'hui à faire une conférence de presse en toute sécurité. C'est grâce à l'armée malienne, c'est grâce aux forces de défense et de sécurité malienne. Mobilisons-nous pour le Mali, mobilisons-nous pour le peuple malien, Mobilisons-nous pour l'armée malienne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci, Monsieur le Président, pour votre message de mobilisation. I n'a fɔ ACRT ɲɛmaaba Elhaji Issa Kaou Djim, mot de bienvenue kɔnɔ, a ye mɔgɔ dɔ ka présence, a ye kɔrɔyali kɛ ka taa o ma. Maa si tɛ maaden ye yan sa, nka maaba don, kɔrɔyali kan ka kɛ ka t'o ma. Ale de ye Malien de l'extérieur, il est le représentant des Maliens de l'extérieur ici. Il est aussi le sixième vice-président du CNT, M. Hamidou Traoré, s'il vous plaît. M. Hamidou Traoré, s'il vous plaît. Vos applaudissements, s'il vous plaît. Assalamu alaikum. Aw bɛ di? Aw bɛ di? E yɛrɛ ko papa ma dumuni kɛ sɔgɔmada in na. Ah, surtout que vous avez un président qui est plein de tonus. Bon, comme vous l'avez fait cogo min na, je vais peut-être parler en français, en bambara et un peu en sarakoulé aussi. Voilà, moi je suis Amidou Traoré. J'ai séjourné, je suis en France depuis 45 ans. Je suis cadre dans l'administration parisienne et maintenant j'ai pris ma retraite anticipée. Je suis au CNT comme sixième vice-président. Et en même temps, je suis le président d'honneur du Haut Conseil des Maliens d'extérieur, avec un rang de conseiller spécial. Vraiment, je suis honoré d'être ici aujourd'hui parce que l'histoire a donné raison à El Hadj Kaou Djim et son association ACRT. Parce qu'il a toujours dénoncé la trajectoire du président de la transition et du Premier ministre. Et Dieu merci, l'histoire lui a donné raison. Je pense qu'il faudrait qu'on continue à se battre, à se donner la main, parce que le Mali est un pays qui est riche et qui a beaucoup plus de valeur. Et nous devons nous donner la main pour vraiment réussir cette transition. Dieu merci, il a voulu que ce soit le président Assimi. Dieu lui a donné raison. Dieu lui a donné raison parce qu'il était sur la belle voie. Et si le président Goïta n'avait pas fait ce qu'il a fait, le Mali pouvait tomber dans un chaos. Je ne vais pas rentrer dans tous les détails, Kaou Djim lui-même a expliqué ça. Moi, ce que je voulais vraiment vous dire, c'est de vous saluer, c'est de vous encourager et vous demander de vous mobiliser. Parce que ce que l'opinion publique internationale veut faire, si nous nous mobilisons, je pense qu'ils vont penser au Mali. Parce que cette sanction qu'ils veulent faire, ce n'est pas des sanctions dirigées vers des individus, c'est des sanctions dirigées vers le peuple malien. Et le Mali n'en a pas besoin. Merci. D'autre part, je voulais aussi, si vous le permettez, ka dakuruɲɛ fitinin fɔ bamanankan na, n ka bamanankan jɛlen tɛ kosɛbɛ, mais n bɛ fitinin fɔ a la. Vraiment k'a fɔ aw ye ko vraiment nin tɔn nin, a ye dugawu kɛ tɔn nin, a ye dugawu kɛ aw ka président ye, a y'aw tɛgɛ minɛ, aw y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. C'est l'union qui fait la force, parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan, Ala ye tiɲɛ di aw ma, parce que vous avez dénoncé ce qui s'est fait au plus haut sommet de l'État. Un moment, vous n'avez pas été entendu, mais maintenant, vous avez été entendu. Maintenant, vraiment, ce combat, et vous l'avez élargi aux alliés. Moi, Amidou Traoré, je fais partie aussi des alliés. Dans ce cas, nous sommes ensemble. Je demande aussi aux Maliens établis à l'extérieur, qui ont vraiment l'amour du pays, qui doivent aussi se mobiliser. Ceux qui sont là, qui viennent le jeudi 3 mai, 3 juin, excusez-moi, pour cette mobilisation, et en même temps ceux qui sont à l'extérieur aussi, qui se mobilisent pour qu'on sache effectivement que le peuple malien soutient le président Assimi Goïta. Maintenant, enfin, en langue sarakolé, Mari Musoniko, assalamu alaikum. An la dinkeri ti yɛrɛ lenki parce que Mali kuba de bɛ yen o ka kɛ san de bɛ yen fo ko su dɔ k'i to k'i mɛ yen gouvernement kɛ bɛ ka taa o conseil constitutionnel nana Assimi taabolo nana an ni o chef de la transition ma. Vraiment n ka mun da o su n'a di ma pour que jamana kɛlɛ ka ba ka mɛrɛ di yira ka boli ni mɔgɔ bɛ pour que élection kura ka daba ninnu. Voilà, n y'a mun na Kenya kunna kada mobilisation bɛ ka daba ni alamisa ye place de l'Indépendance na pour n'u ka Bamako bɛ pour ka Mali n'a mun na ka maga a ka nan ye vraiment n'o de ma bolo ye k'u bɛ n'o ka tu ma na n'a kɛ diga ba ɲaga mun dun ma an ka sago a sago. Merci. Merci, honorable Traoré. Komi a ye kuma kuncɛ marakakan na, ɔ ne yɛrɛ fɛnɛ ye maraka ye, ne b'a ka kuma in dafa marakakan na. Kilise Traoré Nwari an do baraje keta wura ye o kunɲinen dɔ kantande kinga ka ta Mali de min tuya jama ni pande. Ne nin yɔrɔ min fɔ marakakan na, rasisiya tɛ. N'i ko maraka, i ko tungalataga ka tungaranke bɛɛ fo nin sigiyɔrɔ in na, k'a fɔ tungarankew bɛɛ ye bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ. Haminanko ye min ye, gɛlɛya min bɛ maliyɛnw ka jamana ko kan, ka taa carte NINA ko la ka se gɛlɛya wɛrɛw ma, i n'a fɔ Elhaji Isa Kawuji nin y'a fɔ cogo min, jamana in tɛ se ka basigi ni o gɛlɛyaw fana ma wuli. An bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ, bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la k'a fɔ tungarankew ye u ni ce, u ni ce, u ni ce u ka maliko la. Programme bɛ continuer hali bi ni message de mobilisation ye. Nin waati in na, an bɛ wele bila maa min ma, o ye Kati jeunesse représentant ye, an balimakɛ Yaya Dunbiya. Yaya Dunbiya, s'il vous plaît. Balimaw, halisa an ka laban min yɛrɛ la, an bɛ kɛnɛ min kan, k'a kɛ Ala ka sabati, Ala an ka ɲɛ, Ala k'o ji d'an bolo. N bɛ kun lase ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ma fɔlɔ, minnu ye cɛsiri kɛ ka an ye kɛnɛ nin kan yan. N bɛ kun da minnu fɔlɔ, Elhaji Isa Kaji, an bɛ minnu Mayiga, ka taa jɔ tuma wala bɔra ka Kati. Voilà, donc ne yɛrɛ y'a dun ne Kati, ne fana bɛ Kati cɛ mɔgɔkɔrɔ ani denmisɛnnin bɛɛ représenté nin kɛnɛ in kan. Ka d'a kan, an ye mɔgɔ yɛrɛ ye cogo min na nin ko in na, a diyara ne ye kojugu. Nka bamananw ka kuma don, dabalabɛlɛ ma daba la cogo o cogo, a bɛ min daba kɔrɔ min na ka tɛmɛ a la. Bamakɔ, a mana kɛ aw ye cogo o cogo, an ka kɛ aw ka dɔgɔ aw ma. Bari sabu aw ka bɔ o ye jeudi ye, Kati ta ye sini ye, sini 8 heures Kati bɛ bɔ k'a yira k'a fɔ Assimi Goïta n'a tɔndenw, an b'u fɛ bi, an b'u fɛ sini, an b'u tɔgɔma don dɔ fo ka taa s'an dan la. O tuma média mun fana bɛ yan, arajo ni télé, bɛɛ min dɔn bɛɛ min e kuma ka jan, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Sini wari min ka k'i seli Kati kɛnɛ kan, a bɛ bɛn kosɛbɛ. Voilà, je vous remercie. Bonjour. Merci, monsieur Doumbia. An bɛ Kati jeunesse bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la. Donc nin waati in na, an bɛ tila ka kuma segin maa min ma, o ye ACRT ɲɛmaaba ye, Elhaji Isa Kawuji. Fɛn minnu fɔra an balima intervenants fɛ, ka nin bɛɛ lajɛlen ramasser ka dɔ fara fɔtaw kan, taa ni ka segin a bɛ faamuya di. Yanni an ka kuma di Elhaji Isa Kawuji ma, an tɛ se ka kuma d'a ma n'an ma kɔrɔyali kɛ ka taa fɛn dɔ ma, ni o ye ale yɛrɛ furumuso ɲuman ye, ni o ye Fatim Diko ye, la marraine de ACRT. A ye kɛnɛ sɔrɔ, musow aw ka kɛnɛ fɛ. Merci beaucoup, Elhaji Isa Kawuji. An bɛ presse ladɔnniya k'a fɔ mɔgɔ minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn pour les questions, c'est neuf médias. Donc ni Isa Kawuji tilala nin intervention in na, an bɛ questions enchaîner en fonction de la liste. Tɔgɔw sɛbɛnna cogo min, an b'aw wele ten, micro baladeur bɛ yan, vous posez vos questions. Issa Kaou Djim est là pour vous répondre. El Hadj Issa Kaou Djim. An sɔrɔ yanni an ka don kuma la, an bɛ Ala de tanu k'Ala barikada, k'Ala deli Ala ka jamana basigi, k'Ala deli Ala ka na ni bɛn ye jamana kɔnɔ, Ala k'an ka jamana kɔlɔsi. An bɛ hukumu min kɔnɔ, hakilijigin bolo ma, conférence de presse don. Yanni aw ka ɲininkali kɛ, bamananw ɲumanna, mɔgɔ nakun ka fisa i yɛrɛ ye. An ko transition, ka fɔ tubabukan na ko camancɛ fanga, camancɛ tɛ fanga la, mais ka bɔ fanga dɔ la ka taa fanga dɔ la. An tɛna segin fɛn o fɛn fɔra, nka aw ma min mɛn, an b'a daminɛ o la. Aw ye fɛn fɛn fɔra, ne t'o si fɔ, nka aw ma min mɛn, n b'a daminɛ o de la. Nka aw ma min mɛn, n b'a daminɛ o la. N bɛna segin, ne bɔra Kati, ne ni l'imperturbable patriote Assimi Goïta, l'imperturbable patriote Assimi Goïta, je répète, l'imperturbable patriote Assimi Goïta. Ka filanan fara kan, a d'accord, n'an sera place de place la, n bɛ filanan fɔ aw ye. N taara ko président, félicitations, la Cour constitutionnelle, a fɔra tubabukan na, y'a yira k'a fɔ jamana kalifali ma. Donc c'est légal, c'est légal, c'est légal, c'est légal et c'est légal. Légitimité, an tɛ ɲininkali ko la. Ale yɛrɛ y'a fɔ, an tɛ polémique la tugun, on est dans une phase de réconciliation. Malien bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Malien bɛɛ de ka kɛlɛ ye ko jamana kura ka jɔ. A ka jɔ mun kan, n bɛn'o de ɲɛfɔ aw ye. Yɔrɔ kɛlɛ kun ye k'a ka jɔ, nka mun de nana ni jɔli ye? Parce que jamana binna yuruguyurugu, jamana binna nkalon, jamana binna namara, jamana binna suyɛni, ka bolo don mɔgɔ poche kɔnɔ tɛ élection, a bɛɛ b'a la. O de y'a to fanga filila. Ɔ, camancɛ fanga ye ko ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ? N bɛ hakilitigi ko la dɔrɔn, kuma min n'an m'a mɛn, ne y'o fɔ aw ye. Ko ka la refondation de l'État, ko ka lakana, jamana lakana ani jamanadenw lakana n'u bolofɛnw, ko ka kɛ priorité fɔlɔ ye. An b'a dɔn ɲɛma sɔrɔ la. Ko filanan, bɛnbaliya min b'an ka jamana kɔnɔ, ko k'o ban, ko ka kalanko ka fura ɲini o la, ka réforme politique institutionnelle kɛ, ani fana bɛnkan sɛbɛn b'an ye, an balima minnu bɛ marifa ta jamana kama, u bɛ se ka appliquer cogo min na ni jamana ka bɛnkan ye, ka taa kalata jɛlen na. Nin de ye charte kɔnɔ kuma ye. Hakili la, mɔgɔ si ma sɔrɔ kɛ na, nka kuma min fɔra ko a kɛ kalo 18 kɔnɔ, ɔ, a nana se yɔrɔ dɔ la, Moctar Ouane, l'ex-vacancier, l'ex-rattaché, l'ex-vacancier, l'ex-rattaché, qui est rentré dans la commune avec n b'o jɔ fɔlɔ. A filanan ye min ye, Asimi yɛrɛ taara min nɔfɛ foro la, k'a ka cɛkɔrɔba don, ko sɔrɔdasi kɔrɔ don, k'a ka n'u dɛmɛ jamana lakana na, ko danaya tɛ politiciens kan pour que jamana sécurité a n'a lakana bɛ sabati. O yɛrɛ fana farala awa l'ex vacancier kan ani mɔgɔ dɔw ka ɲini ka jamana ka laɲini da kɛrɛfɛ, ka une certaine communauté internationale olu ka waleya, olu ka laɲini waleya en procédant ka sɔrɔdasiw k'u gari ɲɔgɔn na. N y'o kuma fɔ réseau kan, n tɛ segin o si kan. Maintenant, aw ma min mɛn, ne y'o de fɔ aw ye yanni a ka taa place de l'Indépendance la. Ne taara sini n'a ye o président, je suis venu vous féliciter. A ko merci, ko n bɛ dugawu kɛ. An ye kɛlɛ labɔ fɛn min kama, bi ta in de ka kɛlɛ min tɛmɛna ka i bolo ɲɛsin mɔgɔ ma, ni Ala y'i dɛmɛ, a sabatira, Ala de bɛ fo k'Ala barikada. Nka o kɔfɛ, Ala de bɛ deli, Ala k'an dɛmɛ, an bolo ɲɛsinna yɔrɔ min ka kɛ sababa ye. Walahi bilahi, la ilaha illa huwa, bilahi la ilaha illa huwa. N ye kali ni Ala tɔgɔ, a ka bɔ n ka kaliden ma. Ne ni Asimi ye min fɔ, n bɛ n'o de fɔ. N ko président Asimi, Ala sɔnna i ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye Ala ka latigɛ kɔnɔ, wa fanga ta ka sira fɛ, Ala y'a nɔgɔya anw ko de n ko ka kɛ candidat ye. U ko non, a tɛ charte la, a tɛ charte la. Ala yɛrɛ nana charte dayɛlɛ ka fanga di Asimi ma. O fanga min dira ma, jamana Cour constitutionnelle Anw ko légalité o de ko Assimi ye président. Donc politique mɔgɔ jamanaden bɛɛ sɔnna qu'il est légal. O tuma n'aw bɛ jamana yɛrɛ sariya so ko maa min ye président ye, mɔgɔ dɔw bɛ yan, fasoden jugu damadɔw bɛ yan, o man ca, olu de b'a fɛ ka fara kɔfɛ mɔgɔw kan k'a ɲini ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka nin ko in bali. Yala aw bɛ sɔn o ma wa? Yala aw bɛ sɔn o ma wa? Yala aw bɛ sɔn o ma wa? Yala aw labɛnnen don wa ka bɔ alamisa don place de l'Indépendance la, an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan? An bɛ taa Katikaw dɛmɛ u ka baara la sini. An bɛ taa Katikaw dɛmɛ u ka baara la sini. Wulikajɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Kati o, Sikaso o, Mopti o, Tawudeni, Gawo, Mali fan o fan, jamana kɔ kan, n'an se ye yɔrɔ min sɔrɔ, n'an se ma yɔrɔ sɔrɔ, an bɛɛ hakilila bɛ yen, n'an bɛ se ka taa yɔrɔ an bɛ taa. Maliko don. Donc n ko Assimi ma, n ko an ye kuma kɛ, an ye politique mɔgɔw ye, an jɔyɔrɔ ka min man ɲi k'o lagosi, min ka ɲi k'o fɔ. N ko mais ne bɛ min f'i ye, n'i y'o kɛ, jamanadenw bɛ tugu i kɔ, u b'i kɔ dɛ, mais danaya bɛ sabati. A ko ye mun ye? Ji n ko i y'a fɔ, n y'a lase, bɛɛ y'a mɛn ka fɔ i ye baara fɔlɔ min laɲini ni Moctar Ouane ni Bah N'Daw banna ma, o de ye so minnu bɛ sɔrɔsiya la ani so minnu bɛ sibiliya la, n'u ye jamana nafolo sonyɛliw minɛ. D'arrêter les fonctionnaires militaires, les civils, tous les voleurs k'u minɛ ka so minɛ. C'est ça qui va faire que ko in bɛ jɛya. Politicien so, opérateur économique so, sɔrɔsi so, k'u minɛ conformément à la loi. N ko n'i y'o kɛ, peuple b'i kɔ wa, anw b'i kɔ wa. N bɛ min fɔ aw ye, ni Ala sɔnna, bin tɛ kɛ mɔgɔ si kan. Sɔrɔsi so bɛ minɛ, n ko sɔrɔsi so bɛ minɛ, civil so bɛ minɛ, jagokɛla so bɛ minɛ. O ye baara fɔlɔ ye min bɛ kɛ ni Ala sɔnna. Baara filanan ye min ye, de réduire le train de vie de l'État, de réduire le train de vie de l'État, de réduire le train de vie de l'État. Ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min, ni mandat tun bɛ yen, budget min bɛ k'a b'a don, a ka dɔ bɔ a la, primature, a ka dɔ bɔ a la. Anw yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na, n'o ye CNT, dɔ ka bɔ a la, min ye administration ye ka contrôle physique kɛ. N ko n'a y'o kɛ, walahi, hali n'a ko peuple ka tile k'u jɔ, u bɛ jɔ. A ko: monsieur Djim, je suis d'accord avec vous. A ko il est d'accord. Donc an bɛna dɛmɛ o ka waleya. Pour que o ka waleya, ne min fɔ a ye, t'aw dɛmɛ, n t'aw nɛgɛ, a ye bɔ, diɲɛ bɛɛ k'a dɔn aw b'a kɔ, parce que so minnu bɛ jamana kɔnɔ, politicien so, jagokɛla so, sɔrɔsi damadɔ so, u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que ka jamana bali ka jɔ. Il faut pas accepter. Je vous dis, soutenez la révolution du peuple sur le leadership de l'imperturbable patriote Assimi Goïta. Yɔrɔ vidéoman a ɲuman bɛ yen, an b'aw fo, mais ma vidéoman kolo ye min delila k'a fɔ ko l'imperturbable patriote Assimi Goïta traîne les casseroles, o tɛ yen. Donc a jɛlen don, mɔgɔ jɛlen n'a ka bɛ sonyani kɛlɛ, a ka nɔgɔn koyi. Donc a yɛrɛ ye min fɔ, an bɛɛ y'o mɛn ka fɔ u mana jala ɲini na, u mana wari ɲini na, u mana jɔyɔrɔ ɲini, mais ils veulent sauver le Mali. Entre le chaos et la cohésion sociale, ils ont préféré la cohésion sociale. Pour que sɔrɔsiw ka cohésion, u b'o kɔrɔ dɔn, sɔrɔsiw yɛrɛ b'a ka kungari ɲɔgɔn na, parce que o de tun y'u ka projet. Donc an y'o fɔ, o faamuya la. A ye bɔ an ka jamana dɛmɛ sous le leadership de Assimi Goïta. Burkinabés sont fiers de Thomas Sankara parce que sɔrɔsi don, a y'u ka jamana jɔ. Paul Kagame sɔrɔsi don, Orlin sɔrɔsi don. Notre imperturbable patriote Assimi Goïta, c'est notre chance. Donc soyez vigilants, mobilisés, déterminés de suivre la voie de la vérité et la voie du salut. O de ye ka Assimi dɛmɛ pour que laɲini min bɛ charte kɔnɔ ka waleya. On n'arrivera à rien si on n'arrête pas les voleurs. So, il faut arrêter les voleurs. Ne b'a dɔn kuma in man di dɛ, n'i y'a fɔ jugu bɛ caya. Mais je, Ala ta kɔfɛ, c'est vous le soutien, le peuple. Il faut que l'argent de la programmation militaire, les 2200 milliards, a ka fɔlɔ, f'a ka fɔlɔ de. N'a ma fɔlɔ, ça veut dire qu'on s'est battu pour rien. Il faut que les 2000, an bɛɛ ka wari don. Katakatabolila ka wari b'a la, sotaramabolila ka wari b'a la, fɛrɛkɛnifɛla ka wari b'a la. Vieti min b'a ta, o ka wari b'a la, ANCA ka wari b'a la, jagokɛla ka wari b'a la, o de farala ɲɔgɔn kan ko ka sɔrɔdasiw dɛmɛ. Sɔrɔdasi dɔw ani civil dɔw ani opérateur économique dɔw de y'a dun. Donc il faut k'a fɔ et là-dessus l'impertinent est d'accord. Filanan ye min ye, pour me résumer o kuma kan ka sɔrɔ ka kuma koloma yɔrɔ fɔ, ne ka kuma ɲininkali kɛ, o de ye an bɛ min fɔ ka segin a kan, o tɛ Asimi ka kuma ye dɛ, o ye ne yɛrɛ ka kuma ye. N b'o fɔ, n bɛ segin a kan. Oui, aller à des élections, mais des élections propres. O kɔrɔ ye mun ye? Mɔgɔ jɛlen, système jɛlen, so minnu bɛ yen k'olu minɛ yanni a ka se élection na, mɔgɔ jɛlen min ma jamana nafolo suɲɛ ani système jɛlen ka sɔrɔ ka taa élection na. Et le préalable, c'est qu'on est tous d'accord, il faut la refondation de l'État, il faut des réformes politiques et institutionnelles. Bɛɛ kɛ yɛrɛ y'o la, on est d'accord. Élection bɛ ka kɛ jɛlenya la. Et l'arbitre aujourd'hui, c'est Assimi. Il est militaire et l'armée est là au service du peuple et non au service des individus ou des corporations. Donc tous derrière le leadership d'Assimi Goïta pour une transition apaisée et réussie. Donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ, alamisa don, que CEDEAO k'a dɔn, Faransi k'a dɔn, Irisi k'a dɔn, Chine k'a dɔn, diɲɛmɔgɔ k'a dɔn ko Assimi n'est pas seul, que le peuple est avec lui. Et au-delà, mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ se k'i terikɛ labɔ, i bɛ se k'i sigiɲɔgɔn labɔ, i bɛ se k'i ka regroupement labɔ, ne soyez pas des associations fictives. Je suis plateforme, je suis non, a y'a ka jama labɔ. Bɛɛ k'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, le peuple est derrière Assimi Goïta. N'o kɛra, le débat est clos. Le débat est clos. Parce qu'avec diɲɛ dugukolo la, rapport de force de don. Si le peuple avec Assimi, donc ça veut dire que mɔgɔw b'a fɛ ka min fɔ, i ka ko de o ye maliyɛnw ka ko ye. Est-ce que vous êtes prêts, Assimi Goïta? Est-ce que vous êtes prêts? Vive la transition, vive Assimi Goïta, vive le Mali. Je vous remercie. Merci. Votre attention, s'il vous plaît. Maintenant, an bɛna ɲininkaliw la. Maa minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn ordre la, Ibrahim Traoré Danbé. Ibrahim Traoré. En de Ibrahim Traoré Danbé, moi j'ai une question pour ACRT. Question fɔlɔ, an y'a ye Moctar Ouane ka gouvernement min sara kɔsa in na, o gouvernement in na n'a ka sigi, an y'a ye k'a fɔ Moctar Ouane a ye mɔgɔ caman rencontré, société civile b'a la, parti b'a la, ani tulubaw caman. ACRT min yɛrɛ ye tɔgɔ da transition kɛlɛli la, an ma ACRT a la, walima ACRT welela a ma taga de wa, walima ACRT yɛrɛ ma wele Moctar Ouane fɛ. Question filanan, bi CEDEAO kan ka lajɛ kɛ Mali kan, maliyɛn bɛɛ ɲɛ b'o la. Ala k'an kisi k'a n'a cɛ janya, au cas où ni sanction dɔ taara Mali kama, ACRT bɛna mun de kɛ walasa malidenw ka se ka faamuyali kɛ sanction na, ani walasa sanction yɛrɛ bɛ se ka wuli ka bɔ Mali kan cogoya min na? Moi, j'en ai fini, merci. Hakili la, min ye ɲininkali fɔlɔ ye, ça c'est derrière nous, c'est sans objet. L'ex-vacancier, l'ex-rattaché est parti. Vraiment, depuis un matin, ne ko ko ka gɛn ka bɔ fanga la ko parce qu'il a dɛsɛ. Je pense que c'est la seule raison qui a fait qu'ils n'ont pas été consultés. Et vraiment, on est heureux qu'ils ne soient pas consultés parce qu'an tun kuma kelen de fɔ a ye. Maintenant, min ye filanan ye, il faut k'an k'o faamu. L'union fait la force. C'est pour cela qu'on a dit ACRT et alliés. I m'a ye Kɛtikaw ye kuma ta yan. Je suis en pourparlers avec les coordinations de Koulikoro. Donc c'est pour vous dire que ACRT alliés kɔrɔ ye mun ye? ACRT ko tɛ, on ne veut pas prendre le leadership. On veut que bɛɛ k'i yɛrɛ ye derrière Assimi. Le leader, c'est Assimi. An ka bɔli ye jamana ko de ye. Donc an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que Assimi dɛmɛ, pour que sanction de n'o la, il n'y a pas de sanction. Parce que sanction veut dire quoi? C'est contre ceux qui se qualifient de deuxième coup d'État. Mais ne t'a fait kuma dɔ fɔ parce qu'on est dans une logique de réconciliation. Mais politiciens minnu bɛ agitation na, mais olu bɛɛ tun b'a don Moctar Ouane ka gouvernement qui est mort-né là. O ma don a la. O ma don a la wa? O ma don wa? Alors, comme nous donna là, ça veut dire qu'eux-mêmes étaient d'accord que ce qu'ils appellent premier coup d'État, ils étaient d'accord parce que si leur patron dit deuxième coup d'État, ça veut dire qu'ils étaient dans le premier coup d'État. Ils ne sont pas cohérents. Et pour la démocratie. Ko e b'a fɛ jamana ka sigi ka ɲɛ, e tilara ka taa don a bɛ fɔ min ma ko premier coup d'état. U yɛrɛ dama parti politique minnu bɛ yen n'u donna Moctar Ouane gouvernement na, IRD tun b'a la, o tun t'a la wa? APP Maliba tun t'a la wa? Mali kura o bɛ je sais quoi, CODEM o tun t'a la wa? ADEMA, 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 jamana ci ADEMA, jamana ci ADEMA, jamana ci ADEMA, ADEMA, jamana ci ADEMA. N'u taara mɔgɔw ka so ci, minisiri min taara ci ADEMA minisiri don, ale kɛra ministre de finance ye, ka taa jamanadenw ka so ci, ka tila kɛ ministre de finance ye. Ɔ, olu bɛ se ka mun fɔ aw ye? Ne y'a fɔ yan ko ADEMA et ses alliés, 1, 2, 3, 4, 5, 6, o la fanga b'u la. Jamana tɛ jɔ kalo kan. Donc o mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan, u donna Moctar Ouane ka gouvernement ko coup d'état 1. Donc tu refuses le coup d'état, tu acceptes le coup d'état 1 et tu dénonces le coup d'état 2. Mais c'est pas cohérent s'il y a coup d'état. Donc pour moi, vraiment, communauté internationale tɛ Mali fasoden jugu damadɔ de bɛ yen minnu b'a fɛ k'an ka jamana feere mɔgɔ wɛrɛw ma fanga ɲinini kama, parce que nationalité fila de b'u bolo. Donc bi, an ye solution sɔrɔ. La solution, elle est malienne. La solution, c'est le peuple et le peuple du Mali, pour prouver que aw sɔnna ka tugu Assimi kɔ pour le Mali. Donc alamisadon bɛ fɔ seere. Donc an bɛ bɛɛ wele pour que ACRT ko tɛ, tout le monde, mɔgɔ o mɔgɔ ye leader ye, n'i bɛ nin ko in na, kuma bɛ d'i ma place de l'Indépendance la pour soutenir Assimi Goïta. ACRT ko tɛ, jamana ko don. Merci. Moussa Konaté, Énergie Digitale. Mesdames et messieurs, honorables invités, chers confrères, chers conseillers, bonjour. Je réponds à l'identité de Moussa Konaté, journaliste du groupe Média Énergie, rédacteur en chef Énergie FM. Ok. Voilà, ceci étant, après avoir écouté les différentes interventions, j'ai des questions à l'endroit du président de l'ACRT Faso Kaouz. Alors, nous savons, lors de la gouvernance de Bah N'Daw, Moctar Ouane avait, lors de sa déclaration de politique générale devant vous-même, il a indiqué 6 axes. Alors, nous savons bel et bien, après la chute de la gouvernance de Bah N'Daw, Assimi Goïta a annoncé que les élections se tiendront aux dates indiquées. Alors, ACRT s'est désolidarisé de le départ, que tant que ces 6 axes-là ne seront pas respectés, il ne va jamais s'associer à une telle démarche. Alors, Assimi l'a bel et bien dit qu'il restera dans cette démarche, les élections vont se tenir à la date indiquée. Pensez-vous réellement que ces 6 axes, ces 6 axes dont Moctar Ouane a déclaré, pourrait-il se tenir pendant ces 9 mois? Et si tel n'est pas le cas, est-ce que ACRT va s'associer à un tel projet? Je vous remercie pour votre aimable attention. Merci pour la question, elle est tellement simple à répondre. Mais les 6 axes, si vous arrêtez les voleurs et leurs complices, 50% des axes est réglé. Deuxième axe, c'est que cet argent permettra de doter nos forces armées de sécurité des moyens adéquats pour faire face à l'ennemi. Et deuxième axe, faire des réformes politiques et institutionnelles n'est pas un problème d'argent, c'est une question de volonté politique. Et troisième axe, mettre tous les Maliens ensemble, je crois qu'Assimi l'a déjà commencé. Il a appelé nos amis des qui restent de M5 de prendre la primature, puisqu'ils disent que la pression était sur sa tête. Maintenant, on va le voir s'ils vont mettre sur son pied. Et pour finir, aller à des élections propres, c'est simple. Il faut tout simplement des hommes propres et des élections propres. Donc, on avait, le problème, c'est qu'il y avait un match sans arbitre. Parce que l'arbitre était dans un autre programme bâclé, imposé. Et maintenant, l'arbitre, c'est l'arbitre du peuple. L'imperturbable est l'arbitre du peuple. Donc, je pense que, objectivement, c'est réalisable si tous les Maliens se donnent la main sur ces 3 points que je viens de dénoncer, c'est-à-dire que arrêter les voleurs civils et militaires, 2, créer les conditions d'une véritable réconciliation, et 3, aller à des réformes politiques et institutionnelles avec l'aide de Dieu et la volonté de tous les amis du Mali. Nous allons organiser des élections propres et crédibles au mérite du peuple malien sous le leadership de l'impertinent patriote Assimi Goïta. Je vous remercie. Amadou Salah Touré, Info Plus. Amadou Salah Touré, Info Plus. Bon, les journalistes ont le choix de poser la question en bamanan et en français. Nous avons bamanan la balle, nous avons tubabukan. Ok, merci beaucoup Issa Kaou Djim. A n'a ka jama foli an b'a ka taa ɲɛsin o ma. Ne ka ɲininkali ye fila ye. Voilà. Fɔlɔ ye min ye, an y'a ye a fɔra ko M5 bɛ minisiriya sɔrɔ. Kɔrɔlenw de seginna ka taa. Est ce que Issa Kaou Djim de bɛ ka segin wa? O ye ɲininkali fɔlɔ ye. Ɲininkali filanan ye min ye, bi bi na M5 bɛ ka kɛlɛ kɛ ko Assimi Goïta ka to fanga na. Issa Kaou Djim bɛ ka kɛlɛ kɛ ko Assimi Goïta ka to fanga na. Yala ni primature sɔrɔ la, Assimi Goïta tora fanga la, yala n'aw tigɛ ɲɔgɔn ma wa? Kɛlɛ in bɛ ban wa? O ye ne ɲininkali fila ye. Bon, pas une fila bɛɛ ka nɔgɔn. C'est-à-dire que M5, c'est nous, sans fausse modestie. C'est nous M5. Assimi yɛrɛ y'a fɔ, c'est le peuple. Jagokɛla yɛrɛ butigi datugu o taara. An ka ɲɛmɔgɔ min sigilen don, ils sont mobilisés. Sikasokaw bɔra, Kayikaw bɔra. Nous, notre mérite, c'est de tout simplement organiser et appeler le peuple à sortir. Donc, au baara kɔnɔna la, dɔw tora yen pour contester la transition sous le leadership de l'impertinent Assimi Goïta. Moi, j'ai dit que la solution, c'est d'aller avec les militaires. Moi, je pense que le temps m'a donné raison. Ne b'a fɔ bamanankan na, parce que i ka ɲɛ bɛ bamanankan na. I ko ko ne sigira M5 na. M5 y'anw de ye o. Ne de taara u nɔfɛ, o tɛ yɛrɛ fɔ, o tiɲɛ de ye. Mais c'est pas important. Malien bɛɛ de ka bɔli don. I taara mɔgɔ nɔfɛ, ne ko mɔgɔ ka bɔ place de l'Indépendance la alamisa don ka peuple dɛmɛ. N'u ma bɔ, ça veut dire qu'il y a rien. Mais vous bɔra, ils sont pour le peuple. Maintenant, le mérite d'organiser, on n'enlève rien. C'est le peuple de M5. On dit rassemblement de forces patriotiques. Soit il sigilen filɛ, tɛ pas du comité stratégique. I t'o dɔn ko f'i ye, o t'a dɔn. C'est-à-dire que dɔw tora yen k'u tɛ tugu sɔrɔdasiw kɔ. Ne ko non, ne bɛ taa sɔrɔdasiw nɔfɛ parce que c'est eux qui peuvent nous mettre ensemble. Politiciens, ne n'u bɛnna mun kɔ. Mais bi, ni Choguel confirmera, ni Choguel confirmera, ni Choguel confirmera, jɔn de b'a confirmer? Assimi tɛ wa? A bɛna baara kɛ sous l'autorité de qui? C'est Assimi. Non, c'est lui qui est venu me trouver à Kati. Maintenant, on n'est plus à Kati, on est à Koulouba. Et quoi comme moi? Donc, on est là, on fait. C'est pas nous qui descendons, hein. C'est dans la cour de l'hôpital. C'est eux qui vont venir à Koulouba sur l'impertinent patriote Assimi Goïta pour le venir. Donc, vive l'impertinent. Donc, il faut la filanan ye min ye, i ka ɲininkali la ko est-ce que transition ani an bɛna fara ɲɔgɔn kan, an tɛ fara, ça c'est pas ta question. Mais o de ye Assimi ka laɲini ye. A y'a fɔ bɛɛ ye an ka fara ɲɔgɔn kan. Ni ko fila nana, ni diinɛ ko don, komi i tɛ diinɛ karamɔgɔ ye, usulu karamɔgɔw tulo bɛ ɲɔgɔn na. Wajibi ani wajibi tɛ nin fɛn o bɛɛ ye wajibi. Et entre le pire et le mal, on choisit le moindre. C'est-à-dire que ko caman bɛ yen jamana kisili kama, il faut que an ka yafa ɲɔgɔn ma. Parce que an ye kɛlɛ min kɛ, politique kɛlɛ. Mais bi, an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ min kɛ, o ye jamana jɔ kɛlɛ ye. Sous le leadership de l'impertinent patriote Assimi Goïta. Donc on évolue. Min fɔra o ye politique kuma ye, parce que u tun b'a fɛ ka dabila an na, an y'o kɛlɛ kɛ o baara. Bi olu, anw, mɔgɔ wɛrɛ, société civile, parti politique wɛrɛ, jamanaden, an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan jamana kuntigi de n'o ye Assimi Goïta ye pour que transition ka réussir. Donc an bɛ Choguel dɛmɛ tant qu'il est là dans la logique de soutenir, d'agir conformément à la vision de l'impertinent patriote Assimi Goïta, an b'a dɛmɛ o la. C'est pas une question de personne. Moteur wa nana, an y'a dɛmɛ, a ye sira bila, an ma tiɲɛ fɔ a ye. Donc komi Choguel nana ko transition b'a kun kan, an b'a dɛmɛ a k'a don a sen kan sous l'autorité de l'impertinent patriote Assimi Goïta. Donc olu de bɛ bɔ bi ka cour kɔnɔ sisan, a y'a sɔrɔ Kati ani Koulouba. Merci. Badara Ali Goïta, Malisim. Badara Ali Goïta. N balimaw, ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, ka ACRT yɛrɛ ɲɛmaaw fo. Ɲininkali damadɔ bɛ ne bolo. N ka ɲininkali fɔlɔ fɔlɔ yɛrɛ, Issa Kaou Djim, i kumana élection présidentielle nata kan, n'o ye kalafili ye. Bɛɛ lajɛlen dun b'a kalama 2022 la, a Mali bɛ ka taa cogo min na, insécurité bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ, jatigɛlikɛla walew bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Yali Kaou Djim, Assimi Goïta ye nin kuma fɔ, e dalen b'a la élection bɛna kɛ a dɔgɔkɔrɔ wa? Komi e yɛrɛ ko ko c'est une date bâclée primature la, tuma min na Mutara y'a fɔ, o ye ɲininkali fɔlɔ ye. Ɲininkali filanan ye jumɛn ye? An y'a ye fɛn min ye fɛn min ye Bah N'Daw ale ni Moctar Ouane U taalen kɔfɛ, Assimi Goïta ye kusi caman fɔ o de kama k'u taara ko a tun dɛsɛra ka zow minɛ k'a y'u bali u ka baara caman na. E dalen b'a la, a ye kuma fɛn fɛn fɔ, Assimi Goïta bɛ se k'o kɛ nin 8 mois tɔ kɔnɔna la? Ɲininkali sabanan ye jumɛn ye? An ka jamana kɔnɔ bi bi in na, bɛɛ lajɛlen wulilen don. Dɔw ye pro russe, dɔw ye pro français ye, mais an yɛrɛ tɛ pro maliyɛnw na an ɲɛkɔrɔ. Yalima yanni an k'an jigi da maa yɔrɔ kan, anw yɛrɛ tɛ se ka wuli wa? An ka sɔrɔsiw yɛrɛ ka wuli wa ka jamana fan bɛɛ lakana wa? O ye ne ka ɲininkali sabanan ye. Merci. An b'a i ka fɔ a ka ɲininkali kɛ fila fila ye. I ka ɲininkali fɔlɔ, n y'o jaabi. Filanan, juste de donner des éléments de compréhension. D'abord, est-ce que Assimi bɛ se ka élection kɛ comme la date a été proposée? Je pense que avec la volonté, avec l'aide de Dieu et la volonté de tous, c'est tenable. Parce que comme il faut dire sommet, le problème est réglé à 50%. Filanan, o de ye an bɛɛ ka bɛn. Élection ka se ka kɛ jamana fan bɛɛ, ou bien yɔrɔ dɔ élection kana kɛ, o bɛ kɛ bɛnkan de kɔnɔ. La réforme politique institutionnelle avec l'inclusivité, M5 b'a kɔnɔ, UNTM b'a kɔnɔ, diinɛmɔgɔw b'a kɔnɔ, société civile b'a kɔnɔ, malien de l'extérieur bɛɛ bɛ gouvernement min kɔnɔ, bɛɛ bɛ o CNT kelen na. Je pense que sous l'autorité et le leadership d'Assimi Goïta, c'est tenable. Maintenant, ni Ala nana kɛ ko gɛlɛya la, objectif. Mais nous, on était là à 94 simples manifestants. C'était parti pour 9 mois avec ATT, Ala ka hinɛ la. Et ils sont allés à 15 mois. Parce que rébellion tɛ yen, CEDEAO tɛ yen, embargo tɛ yen. C'est-à-dire qu'on ne fait pas de la fixation sur la date. On fait de la fixation sur l'intérêt du peuple malien. Élection, oui, mais pas à n'importe quel prix. Donc nous allons tout faire pour aider l'impertinent patron Assimi Goïta, jamana kɔnɔ, jamana kɔkan, pour que les Maliens fédèrent, les Maliens adhèrent avec l'aide de la communauté internationale. Regarde, ici, France, Amérique, mon frère, ne ye jɔn, ne bɔra ne kɔrɔ dɔn, ne b'o kɔrɔ dɔn, voilà. C'est-à-dire que je suis pas idéolo, je suis pas formaté idéologiquement. Il faut être pragmatique et réaliste. Le Mali ne peut pas se soustraire d'un monde. Nous vivons dans un monde où on est obligé de composer avec le monde. Mais pour que le monde nous respecte, c'est à nous d'imposer le respect. An yɛrɛ ka ressources, n'o y'an ka jamana nafolo de bien gérer ça. Ça, c'est le premier respect. Deuxième respect, c'est d'aimer notre patrie. Troisième respect, c'est de discuter avec les autres égal égal. Kɔrɔ ye mun ye? An tɛ an ka jamana ma k'an ka jamana ka lakana. O ye nana baara, an ka bilan kɛ, e y'a san 5, lakana taara ɲɛ ou a taara kɔ? Et n'a taara kɔ, on cherche une seconde fois, ça n'a rien d'idéologique. Le Mali doit reprendre sa souveraineté politique, économique et militaire. O kɔrɔ ye mun ye? Je suis pas à bas la gauche, à bas la droite, non. N'a ni Faransi bɛ bɛn a la, n'o b'an ka jamana lakana. N'a ni Russiw bɛ bɛn a la, a b'an ka jamana lakana, y a pas de problème. N'a ni Chinois bɛ, n'a ni Japon bɛ, a bɛ kɛ Mali ka intérêt de ka kɛ Mali ka. C'est ça la différence. Donc nous restons derrière l'impertinent patriote Assimi Goïta. Mais quel est le fara? Le grand stratège, impertinent patriote Assimi Goïta. Le grand stratège, l'impertinent patriote Assimi Goïta, on va rester derrière lui. Et à ce moment-là, nous allons à des élections propres. Merci. Gata Koulibaly, Voix d'Afrique. Gata Koulibaly, Voix d'Afrique. Ok. C'est fini. Allez, vous. Non, question. Hervé Depot, Figaro Mali. Bonjour à tous. Hervé Depot de Figaro Mali. J'ai deux préoccupations. La première, est-ce que déjà la charte, la transition n'a pas été violée? Selon vous. Deuxième question. Est-ce que la charte n'a pas été violée? C'est la première. La deuxième question. Vous soutenez toujours Assimi Goïta. Si on part sur la base de la charte, celui qui est président de la transition ne sera pas candidat aux prochaines élections. Est-ce qu'il n'y a pas de problème du moment où votre souhait que Assimi Goïta soit président, peut-être après les élections? Merci bien. Je vais répondre en français comme vous avez posé la question en français. Avant de répondre à votre question, je vais essayer de dire quelque chose en ala ka teli la Dieu est Dieu avec tout son envoyé, c'est comme ça. Voilà. C'est-à-dire qu'il faut que vous compreniez quelque chose. Nous, on demandait qu'Assimi soit le président de transition, c'était ce qu'on craignait. La trahison, la tricherie, et sortir la transition de ses objectifs. Et vous avez vu que l'ex-vacancier ex-rattaché et celui qu'on a amené du champ, retourné à son champ, se sont égarés de la charte. Et donc, cette question a été tranchée par la plus haute juridiction, qui est la Cour constitutionnelle. Est-ce que vous êtes légaliste? Est-ce que vous êtes républicain? Mais je pense que c'est la Cour constitutionnelle qui a dit qu'Assimi est président légal. Alors donc, vous parlez de violation, vous n'êtes pas légaliste. Ce n'est pas Kaou Djim qui le dit, c'est la Cour constitutionnelle. Donc, si vous n'êtes pas légaliste, outrage à magistrat, et puis. La deuxième question, est-ce que Assimi? Non. Assimi n'est candidat à rien. Il est là où Dieu l'a mis. Il est là pour le Mali, pour les forces armées de sécurité, pour arrêter les voleurs, pour réconcilier les Maliens, pour aller à des élections tranquilles et transparentes. Et nous le soutenons pour ça. On est d'accord? Merci. Modibo Diaby, politicien musulman. Modibo Diaby, politicien musulman. Merci de ne pas prêt, il faut donner une personne. Oui, Diaby. Ok. C'est musulman. Bismillahirrahmanirrahim. Aw bɛ fo ka n terikɛ Kaou Djim fo. Question saba bɛ ne bolo. Donc question fɔlɔ, est ce que ni kow taara ɲɛfɛ aw tɛna colonel président Assimi janfa wa? Ko mana taa ɲɛ parce que fanga mana dili sɔrɔ, an ye fanga in bɛɛ ye yan. ATT, Alpha, ka na IBK la, u y'o fɛn bɛɛ y'o dɛmɛ, u y'o bɛɛ janfa. O de ye fanga ninnu bɛɛ fɛ yen. Est ce que aw tɛna Assimi janfa tagalen ɲɛfɛ? Question filanan, madame Bagayogo, e Kati ka Kati moto de wa ou bien ACT motow Kati mɔgɔw de don? Question filanan, est ce que ACT, est ce que sabanan sa kɛ. Sabanan, est ce que chargé de communication b'a bolo comme e yɛrɛ? Parce que tu as trop considéré la presse. Tu as été fo ka dan tɛmɛ. Après i tɛ plaque presse ko la. Ka tugu a la, est ce que i ka président Assimi, est ce que a bɛna président jate de? Parce que depuis 2018, il n'a pas, a ma président rencontré. Ne y'a fɔ a ye ka segin. Chaque lundi n b'a fɔ a ye parce que u bɛɛ bɛ ne lamɛn chaque lundi radio la de 7h à 8h depuis 10 ans maintenant. Katika bɛɛ b'a la. Est ce que a bɛna président jate? Parce que Bandaw ni wari président jatebali de y'o feere dingɛ kɔnɔ. Ani maliyɛnw jatelibali, u tɛ maliyɛn jate, u ka sira si tɛ maliyɛnw la. Est ce que Assimi bɛna maliyɛnw jate? Est ce que a bɛna président jate? Merci beaucoup. Merci, mon ami. I terikɛ mana tɔgɔ fɔ, bɛ nana fɔ dɛ. Ayiwa, i terikɛ tɔgɔ to yen. Ne terikɛ, ne fana terikɛ bɛ yen. Comme tu dis, tu es politicien, d'accord. Maintenant, merci pour tes trois questions. I ko fanga o fanga sigira taalen ɲɛfɛ si an t'o janfa. Bon, vous parlez au pluriel, ne b'a singulariser. Est-ce que an tɛna Assimi janfa? I t'o de t'a fɛ k'o de fɔ wa? Non, je pense que ala k'an bɛn sababa ma. An bɛ Mali ko de la. Ne ye Assimi dɔn transition de kɔnɔ. J'ai vu un homme. Ne ni Assimi sigira siɲɛ kelen tɛ, siɲɛ fila tɛ, siɲɛ saba tɛ, siɲɛ naani tɛ, siɲɛ duuru tɛ, siɲɛ wɔɔrɔ tɛ. Mais n y'a ye ni min y'a la, n y'a ye ni maliyɛnw y'a faamu, a bɛ se ka Mali bɔ dibi la. Ne b'a fɔ don min, ko Assimi c'est la solution. Personne ne mettait un problème sur cette question. Certains me prenaient comme un prétentieux, d'autres pensaient que bon, cette fois-ci, il va se casser la gueule, pour excusez l'expression, etc., etc. Non, c'est une conviction. A ka abouti, a ka abouti, on le fera de là. Mais il faut rester cohérent. Parce que, jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ, bɛɛ b'a dɔn. Et force kɛlɛ min bɛ yen, malgré la difficulté qui fait que l'État tient, ça c'est les forces armées de sécurité. Bɛɛ b'a dɔn depuis Assimi nana, la cohésion au sein des troupes est une évidence, bɛɛ ɲɛ b'o la. Bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ sɔrɔdasiya dɔn. Bɛɛ b'a dɔn son comportement a rassuré les différents corps d'armes. Parce que ne bɛ sɔrɔdasiya dɔn dɔɔnin yan. L'armée de terre est composée de bérets verts, de bérets marron, garde nationale, ani fana comme ma. Mais armée de l'air b'a dama. Mais n'i ye ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, Béret rouge o, béret noir o, béret marron o, nin bɛɛ ye armée de terre. Mais armée de l'air kelen b'a dan ma ka fara sécurité, les gendarmerie ta, ça c'est a b'a fila bɛɛ la. U bɛ armée la, mais u bɛ baara fana kɛ, n'o ye sécurité baara ye, parce que ils sont des officiers, ceci cela, judiciaire. Mais n'i ye nin bɛɛ ta ka tila ka taa fara paramilitaire kan, n'o ye gardien de police ye, ani douaniers, ani eaux et forêts, mais nin bɛɛ lajɛlen bɛ jamana lakana baara kɛ. Mais ni mɔgɔ ma sɔrɔ danaya bɛ min kan, qui est un exemple de leader, qui est un exemple de probité, qui est un exemple de patriotisme, jamana tɛ se ka jɔ au premier niveau. Bon, bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ, diinɛmɔgɔw ka yafa ma, diinɛmɔgɔw faralen don, société civile tɛ yen. Société civile dɔw bɛ yen, ka ATT bɛ fanga la, olu b'o tɔn kɔnɔ, u tɛ bɔ yen, fanga o fanga mana na, u tɛ tɛgɛrɛ f'u ye. Musokulu, olu faralen don, denmisɛnnin kulu, olu faralen don, politiciens, olu bɛ bɛn kelen de kan, n'u ka intérêt ye kelen ka fanga ye, olu bɛ ka fanga kɛlɛ. Bon, ni kulu kelen min bɛ yen, n'o b'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, o ye armée ye. Donc moi, j'ai dit que ni mɔgɔ b'o ɲɛma, qui est un exemple, donc an y'a dɛmɛ. C'est pour cela j'ai dit qu'il faut soutenir le CNSP sous le leadership de Assimi. O y'a sɔrɔ an ma se nin niveau ma. Et Dieu merci, Ala y'a dɛmɛ, a bɛ fanga la. C'est le plus difficile commence maintenant. O de ye k'a dɛmɛ pour le Mali. Et Assimi aussi fait pour le Mali. Et vous aussi, vous le faites aussi pour le Mali. Donc tous ensemble pour le Mali. An bɛɛ ka yɛlɛ an yɛrɛ kɔ pour une transition réussie. Je pense que tout le monde est d'accord pour ça. Donc ni Ala sɔnna, an bɛ to Ala kɔ, il n'y aura pas ce problème que vous posez. Filanan ye min ye, ko communication, ko n'i y'a ye Bah N'Daw binna, Moctar Ouane binna, ko ma presse jate. Bon, n bɛ se k'a fɔ i ka faamuya ye, u ma peuple de jate, parce que presse ye relais de ye, mais u ma peuple de jate. Bah N'Daw sigi kulu sanfɛ, n'a bɔra audience la, a ma deli ka jigin ka dugu ma ni peuple ka kuma. N ma nkalon d'a la. Moctar Ouane, ne ye ko bɛɛ kɛ, c'est pas k'a binna. N ko i nana, a y'a sɔrɔ an bɛ kulu kelen kɔnɔ. N ko bon, force politique t'i kɔ, force sociale t'i kɔ, n b'a fɛ de te proposer de telle sorte que i ni jamanadenw ka kuma. A kuma fana, yanni n k'a kɛ, minnu b'a sanfɛ, n'u ye former. C'est pour dire que n bɛ fɛn o fɛn kɛ, c'est transparent. N'i y'a ye ne bɛ ɲɛ jɔ mɔgɔw la kuma, quand je suis pas dans les communes, c'est pour cela que certains disent que je suis naïf. Non, je ne suis pas naïf, je suis entier. Je ne suis pas naïf, mais je suis entier. Et malheureusement, dans le jargon ou bien dans la politique politicienne malienne, c'est une faute. Parce que quand tu es entier, ou bien là. Mais, an ka Ala tanu, Ala ɲɛ b'u fana la o. Donc, an b'a jigi sɛmɛ Ala la. O kɔfɛ, an bɛ min na, faso ko don, Ala ka kun cɛ hɛrɛ la. Donc, an b'a ɲini, et je suis convaincu, nous allons le faire. An bɛ Assimi dɛmɛ, sɔrɔdasi don. An b'a dege politicien baara la. N'an b'a dɛmɛ, an seko damayira la, anw dɔrɔn tɛ, kulu fɛn fɛn bɛ yen, an t'a ɲɛkɔrɔ kuma f'a yɛrɛ ye. A bɛ ɲɛ cogo min, an b'o de fɔ bonya kɔnɔ, muso la, pour que a bɛ ɲɛ cogo min. Donc o baara hukumu kɔnɔna la, a dɛmɛni, o y'an yɛrɛ dɛmɛni ye. Wa ni Ala sɔnna, presse k'a ka baara kɛ, presse ka se ka jɔ a jɔyɔrɔ la, presse ka kunnafoni di, nous allons faire en sorte que cela soit pris en compte. Et je sais aussi que les services de renseignement sont là et u b'a lase, n'an yɛrɛ fana bɛ s'a ma k'a lase fɔcogo la min b'a to n'a ni peuple bɛ ɲɔgɔn ye, chaque fois que vous soyez à hauteur. Moi, je vous donne un exemple. U jɔlen don, u b'a kalama, u minnu bɛ yan, u b'a kalama. Quand moi, Bah N'Daw nous a reçus à Koulouba, lui était en France, il m'a fait recevoir par son directeur de cabinet. Ne ni Tilubanu taara Koulouba, u jɔlen bɛ. Peut-être qu'à dɔw bɛ se ka kɛ u bɛɛ la. Donc pour moi, sans ces gens-là, il n'y a rien. Ne b'a dɔn, parce que 20 ans je suis dans la communication. Vous êtes incontournable. Ni mɔgɔ min m'o dɔn, c'est qu'il b'i kunbɛn. Ni mɔgɔ min m'o dɔn, i b'i kunbɛn. Donc vraiment, nous allons tout faire pour que vous accompagniez le processus de la démocratie. Ni Ala sɔnna, an seko damayira la. C'est la vision du grand stratège imperturbable patriote Assimi Goïta. Il est stratège, hein? Ah oui, c'est un grand stratège. Merci. La dernière question. Bon, je pense que c'est adressé à madame. Voilà. Alors, Ouais, deux mots. Ne nalen don ka présenter, n t'a dɔn ni an ka déclaration b'i bolo, déclaration n'a sɔrɔ a ko b'i bolo, a sɛbɛnnen don ACRT de alliés. Donc nous, nous sommes des alliés de l'ACRT. Mais an faralen don ɲɔgɔn kan jumɛn fana na, dynamisme kɔnɔna na, o ye ka transition soutenir sous le leadership de Assimi Goïta. An faralen don ɲɔgɔn kan o de la, parce que o ye anw yɛrɛ fɛnɛ kɔrɔlen. Donc ni ACRT bɛ o kɔnɔna na, donc anw ni ACRT farala ɲɔgɔn kan cogo min, an ka laɲini bɛ se ka sɔrɔ. Ne nana yan o de kama, sinon an na ACRT représentant. Merci. Je représente simplement les membres de Kati. Merci. Alors, très rapidement, je pense que Ogo TV, le Bercail. C'est bon? C'est bon. Mohamed Sangaré, Noura FM. Mohamed Sangaré, Noura FM. Bon, c'est ça. C'est bon, c'est bon. Alors, ok. C'est bon? Ouais, vas-y, allez-y. Voilà. Bonjour. Moi, je suis Mohamed Sangaré de la radio Nora FM. En m'attellant sur un adage en français qui dit qu'on ne peut jamais se faire une omelette sans pourtant casser les œufs. Et pour une refondation tant prônée, tant souhaitée par tous les Maliens, selon vous, quel demeure systémement le système palliatif? Que demeure le système palliatif? Avez-vous compris la question? Là, je n'ai pas compris. C'est quoi la question palliative? Je vous demande, vous souhaitez, selon... C'est quoi palliatif? Plus précis. Attention. Simplement. Vous posez une question simple et je vais répondre. C'est quoi la question? Selon vous, oui. Que bon. Voilà, direct. Ah, j'ai compris. Donc, il me semble que vous avez besoin d'un vocabulaire plus commun. Voilà, je veux savoir maintenant, selon vous, pour remédier à tous ces mots, quelle est votre solution? Ces mots sociétaux, pour remédier à tous ces mots, pour une vraie fondation tamponnée. Et ma deuxième question, en réponse aussi à la réponse de certains acteurs dans cette politique qui demandent la dissolution du CNT. Selon vous, quelle est votre réponse? Bon, je pense que j'ai beaucoup de respect pour la presse. Voilà. La solution, c'est la solution du peuple malien. C'est tout. La solution, elle est malienne, portée par le leadership de l'impertinent patriote Assimi Goïta. C'est la CNT. Je vous respecte quand même. Ceux qui le disent, ils ne sont pas sérieux. Si vous êtes respectueux de la légalité, c'est la Cour constitutionnelle qui a validé le CNT. On ne peut pas être démocrate et républicain et s'opposer à la légalité. Quand la Cour constitutionnelle fait un arrêt, on prend acte. C'est ça un légalisme. Donc je pense que le CNT est légal et fait partie des organes de transition. Nous allons avancer. C'est une dernière question. Bourama Sanogo, Africa FM. Bourama Sanogo, Africa FM. C'est bon? Ok, c'était la dernière question. Bon, on va se mettre la dernière question. Vraiment, on va retirer. Bourama Sanogo, Radio Africa FM, ne t'en fais pas déjà, i y'a yir'i ka kuma kɔnɔ ko kalafili min kɛtɔ don walima min b'a la ka labɛn Assimi Goïta n'a nɔfɛmaaw fɛ, a ka kɛ kalafili jɛlen, a ka kɛ maa jɛlenw fɛ. Maa caman bɛ ka siga da yɛrɛ fɛn min ye Assimi Goïta yɛrɛ ale ka maa jɛlenya la ko in kɔnɔ koyi, barisabu caman ko ale yɛrɛ nacogo nana fanga dafiri dɔ senfɛ, yalama ale yɛrɛ bolo na se ka fɛn jɛlen labɛn bilen malidenw ye wa? Filanan, n toro tigɛra. Filanan, maliden caman bɛ nin yɔrɔ in na bi, olu jɔrɔlen don. O don na a ka ɲɛfɔlikɛla dɔ n'o y'a ka conseil juridique dɔ ye Radio France Internationale sanfɛ RFI, Youssouf Coulibaly tɔgɔ dɔ bɔra ka jatigɛ kuma dɔ fɔ malidenw ye, o tɛ dɔwɛrɛ ye, a y'a yira k'a fɔ kalafili nataw a labɛn cogo a n'a labɛn cogo bɛ dépend jamanadenw olu ka faamuya cogo la ka da olu ka baara labɛn cogo kan, o tɛ dɔwɛrɛ ye. Jamana kutu kutu cogo n'o o ye u bɛ ka jamana tigɛ tigɛli min kɛ sisan, o baaraw labɛnni ani ka taa se ko caman ma. Vous posez des questions ou bien vous faites la question? Yɛlɛma. Posez une question. Posez une question. Ok. Ne na bɔ o yɔrɔ kɔnɔ ka na n ka ɲininkali laban na. Colonel Assimi Goïta bi, e yɛrɛ jɔrɔ tɛ n'a laban ye wa? Ni maa min ɲɛ b'a ni diɲɛ seleke naani tɔnbaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn sama sama la, i n'a fɔ Amadu Mayala Sanogo ta labanna cogo min. I ni ce. Bon, non, c'est un journaliste, respecter son opinion. C'est des questions pièges, c'est des questions pour vous moquer hors de vous. Non, on est habitué à ça, on va le répondre, c'est un journaliste, il faut le respecter. Non, allez, s'il vous plaît, allez, Dawla, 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 s'il te plaît, Dawla, Dawla, Dawla. On va y aller, on va répondre à la question. On va répondre à la question. Allez, question fɔlɔ min kɛ, vraiment bolo c'est ça aujourd'hui. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo parce que a laɲini ye nin de ye, a laɲini ye nin de ye, a laɲini ye nin de ye, on comprend, on va y aller. Merci, merci. Je pense que le peuple est suffisamment averti. An bɛ kunnafonidilaw bonya, et an b'a dɔn u tɛ ban ko la. Donc ɲininkali min don, provocation don, mais an b'a jaabi. An dalen don jamana basigi la, an dalen don jamana jɔli la, an dalen don fana k'a fɔ ni Ala sɔnna a bɛ kɛ jamanadenw sago ye. An bɛ aw bɛɛ fo, aw ni ce aw ka nali la, merci. La tradition. Et aujourd'hui, nous sommes notre pays là, constitutionnel, à porter à la tête de l'État. Et nous demandons une mobilisation citoyenne ce jeudi à la place de l'indépendance de tous les Maliens pour dire que nous voulons la paix, la réconciliation, le vivre ensemble et ensuite aller à des élections libres et. Et nous pensons aujourd'hui qu'Assimi est dans son rôle d'arbitre. Et comme on l'a vu en 1991, ATT a donné le pouvoir démocratiquement et Assimi aussi est une chance, une opportunité pour fédérer tout le monde. Je pense que les actes qui ont été posés sont encourageants. Et ensuite, nos camarades qui étaient restés. Ils se mettent ensemble pour soutenir la Mais c'est ça, c'est le peuple de sortir pour dire que non à ces sanctions supposées injustes. Parce que si c'est le droit a été dit par la Cour constitutionnelle. Si c'est la légitimité, le peuple dans son combat, je cite, est mené par le peuple de la Ligue nationale, par le CNSP, l'ex-CNSP, qui s'appelle l'impertinent Assimi Goïta, qui aujourd'hui a été au-delà de la légitimité, de la légalité par la Cour constitutionnelle. Donc nous pensons que cette mobilisation citoyenne sur l'ensemble du territoire pour dire non, non à l'injustice. Nous sommes un pays souverain, nous doivent respecter les politiques. Et nous sommes conscients de ne pas se soustraire de la communauté internationale, que la petite communauté internationale soit regardante et quand le Mali est un pays qui est à l'avant-garde de la démocratie, mais notre problème est de lier la démocratie. Et aujourd'hui, je pense qu'il faut accepter cette transition avec l'accompagnement de tous. Ce qui doit être recommandé et exigé que nous sommes d'accord, c'est l'application stricte de la charte. Parce que la charte, nous devons nous mobiliser, montrer au monde entier et que le peuple derrière l'international. La réponse sera ce jeudi à la plateforme. C'est la volonté de soldats face au chaos et la cohésion elle est sociale, elle est aussi d'unité d'action des forces armées de sécurité. Donc tous pour le Mali. Pour ce faire, je crois que la seule solution démocratique, c'est une mobilisation sur l'ensemble du territoire. Et nous allons commencer ce jeudi à la place de l'Indépendance pour montrer au monde, contrairement au chef, que le peuple est derrière la présidence. Je vous en prie. Je ne vois pas de solution. Il solution.